Farafina tile binfɛ jamanaw ka nafa sɔrɔ sira tɔnba n'o ye CEDEAO ye. O ɲɛmaw bɛna ɲɔgɔn ye kɛ juillet kalo nata tile 3 san 2022 walasa ka kuntilenya kelen ta k'a ɲɛsin Mali, La Guinée ani Burkina Faso jamanaw ma. Jamana minnu ni sɔrdasiw ye fanga daraki ni san 3 tɛmɛlen ninnu kɔnɔ. Anw y'a laɲini k'an ka hakilinaw kɛ kelen ye ni lahalaya gɛlɛn ninnu kan. A kɛra Mali ye o, walima Burkina Faso, walima La Guinée. Anw bɛ fɛ ka jɛɲɔgɔnya kɛ ninnu ye jɛɲɔgɔnya mun sigilen don danaya kan. Walasa bɛɛ fanga ka taa ɲɛ. Alassane Ouattara n'a ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye, a ye nin fɔ a ka kuma lase dɔ senfɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. An bɛ k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan walasa k'an balima jamana ninnu dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ. Mohamed Bazoum, Niger jamana ɲɛmaa ye nin fɔ. Nka o bɛɛ kɔfɛ, ONU n'o ye dunuya kelenya tɔnba ye, u ka banfulakiyɛman donbaga dɔ fagara karidon mugujugu pɛrɛn dɔ senfɛ Kidali mara kɔnɔ k'u to yaala la. Ni sɔrdasi fagalen kun bɛ lajinɛkaw ka sɔrdasi jamakulu la mun cira ka taa Mali la MINUSMA ka hukumu kɔnɔla la. MINUSMA ɲɛmɔgɔ dɔ ye nin fɔ AFP ka kunnafonidiso kan, nka a ma sɔn ka tɔgɔ fɔ. Mɔgɔ fagalen nin tun banana fɔlɔ de, a ka bana ma kun a la o kɔfɛ Kidali dɔgɔtɔrɔsoba la ntanyana.